kabi tile damadamani Burkina Faso kɛrɛnkɛrɛnnenya Wagadugu kɔnɔ fasoden murutelen dɔw bɛ giringajɔ la Faransi ka lasigiden ka so ɲɛfɛ n'an ko ambassade de France. Nin giringajɔla nin ka ajo tɛ dɔwɛrɛ ye ko fɔ Faransi ka sɔrɔdasi jɛnkulu min bɛ Burkina kɔnɔ Kamɔsɛn kin kɔnɔ ani o ka lasigiden min sigilen don Wagadugu ko fɔ olu ka jamana bila. Nin wulikajɔ ninnu bɛ komi i n'a fɔ finitigiw tɛ sera ka o lasale. O de kosɔn Faragbɛra jamanaw ka tɔnba n'an ko Union Européenne ale ka lasigiden min sigilen don Burkina Faso ale ye lasiri dɔ bila ka se Burkina Faso ka kɔkanko ka minisiri ma min kɔnɔ a y'a yaala Burkina Faso ɲɛmaw fɛ ko fɔ nin wulikajɔ ninnu ka lasa walima ko Faransi ka lasigiden ka so ka lankanaya ka tanga ka bɔ nin wulikajɔla ninnu ka balaw ma. Union Européenne ka lasigiden min bɛ Burkina Faso kɔnɔ ale y'a ka dusukun tɔɔrɔ yira ko a sɔngɔ filanan nin ye lɔgɔkun 6 kɔnɔ ni nin giringajɔ sugu nin bɛ kɛra Faransi ka lasigiden ka sigida ɲɛfɛ sanke Burkina Faso ka finitigiw ka se ka sira banabiri nin giringajɔla ninnu ɲɛfɛ. Union Européenne ka cikɛda min Burkina Faso kɔnɔ olu ko o ma jɛn ni nin wale sugu ni ɲɔgɔnna ye sabula novembre kalo tile 4 tɛmɛni kapitɛni Ibrahim Traoré ka fangata tɛmɛni kɔ fanga ɲɛma kuraw tun ye kunnafoni dɔ di jamana wɛrɛ lasigiden minnu bɛɛ sigilen don Burkina Faso kɔnɔ k'a yira olu la k'o bɛna fɛɛrɛw bɛɛ bila sen kan yaasa ka se ka o ka lasigiden sow tanga ka bɔ walejuguw ma. Union Européenne ka cikɛden min bɛ Burkina Faso kɔnɔ ale ko yaasa ka se ka bɛɛ tanga ka bɔ sini nimisa ma ani balaw fɛnɛ ma a b'a yaala Burkina Faso ɲɛmaaw fɛ u ka ko bɛɛ dakelenya min bɛ se ka kɛ sini fɛnɛ olu tɔgɔ ɲuman ka fɔ. O tɛmɛnin kɔ kamasɔrɔ giringajɔla ninnu y'a yira fana ko jumalenw novembre kalo tile 25 natara olu bɛna u ka murutili kura dɔ bila sen kan ka se Faransi ka lasigiden so ma nin jamana kɔfɛlen nin ka ambassadeur ye lasiri dɔ bɔ min kɔnɔ a y'a yaala Faransi ka cikɛdaw baarakɛlaw bɛɛ fɛ ko minnu ka baara tɛ telimanko ye i n'a fɔ urgence ko u ka to so. Faransi ka lasigiden min sigilen don Burkina Faso ale ye nin lasiri nin fɛnɛ ɲɛsin olu ka kalanso minnu bɛ Wagadugu ani Bogo Dioulasso kɔnɔ. Nin tun ye Kadaye Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.